Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Sungalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukum kɔnɔna na Tolesi groupe maaw u y'u ka dɛmɛ ta ko duruna baaraw kurumbo karili kɛ k'a ɲɛsin fantanw dɛmɛni ma an na kumaw kan bidon bari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Moritani, Mali ani Senegali Alahu taala kɛn bɛ ka ji min bila an dancɛw la ka se ka o kɔni dila ka kɛ jamanadenw nafasɔrɔ siraw ye hukum kɔnɔna na u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina falen kɛnɛ kan an na kumaw fana kan bidon bari kɔnɔna na ninnu de ye an ka bidon bari kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnnibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnnibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Tolesi groupe maaw u ka sunkalo dɛmɛ ta ko duruna baaraw kurumbo karila min kɔni kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana in fantanw bɛɛ lajɛlen ma a u jirala k'a fɔ min ye dɛmɛ kɛta min kɔni bɛna bɛn balo sara ba 25 bɔɲɔgɔnko ma ko o de bɛna sarada jamana in ale kinw ka taa se a jamana dogodogoɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankoro, Bulkasobugu ani Bamakɔ sigida duurunan na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka ni wulikajɔ in kɔnɔna na u kɔni bɛ ka u ka ŋaniya ɲumanya kɔni jira ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma an ka ni sunkalo belebeleba in ale kɔni lahɔrɔma kɔnɔna na ka se ka a jira u maanifin ɲɔgɔnw na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye ka u dɛmɛ u ka sunkalo musakakow la. Hakilina falen ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba dɔ bolo dara Kayikaw fɛ yen nɔ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Moritani, Mali ani Senegal la u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka hakili jagabɔ kɛ Alahu taala kɛn bɛ ka ji min kɔni don an garijɛgɛ la o ji o bɛ se ka labaara cogoya min na ni k'a kɛ sigida denw olu kɔni ka nafasɔrɔ siraw ye cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye ni jamanaba saba in kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kayikaw fɛ yen nɔ ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛna kɛ sababuya ye nin ji in o bɛ se ka kɛ min ye waati yɛlɛma ale kɛlɛli ale kɔlɔlɔ kɛlɛli fura ye cogoya min na ka bɛn ni kelenya ani basigi ka se ka o nati jamana saba in olu dancɛ la cogoya min na ni baara belebeleba in ale kɔni nun donna OIM ani UNICEF fɛ fɛn min ye min b'a la ka lawaleya faso Maliba kɔni kɔnɔna na u ka nin sigi a kɔni kɛra min ye février kalo tile 17 ka taa bila tile 18 la Kayikaw fɛ yen nɔ. Projet Amopat atako sabanan baaraw kurumbo karili kɛra Gawukaw fɛ yen nɔ min kɔni nun donnen don faso Maliba o Croix Rouge ka taa se min ye Belgique ani Luxembourg Croix Rouge kɔni fɛ a musakako o kɔni bɔra an ka jamana ɲɛmayaso kunna min kɔni bɛ wele ko Direction Générale de la Coopération au Développement ni o ye DGD ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin baara in ko a bɛna bolo da kalo 24 kɔni kɔnɔna na ka ɲɛsin jamanadenw ma se tɛ minnu kɔni ye Gawo ani Bamakɔ waasa u bɛ se k'u yɛrɛw sɔrɔ cogoya min na dɛmɛ kɔni bolo dalen don k'a ɲɛsin maa ba 81 ani 287 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na ɲɛsin minnu ma directement na o ye min ye maa ba 36 ani 778 olu de kɔni bɛna a nafa sɔrɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se ka fɛn min ye maaw dɛmɛ maa minnu ni degun kɔni bɛ u kan ani kɛlɛ kɔni kɛlen don ka maa minnu tɔɔrɔ ni u bɔra u sigiyɔrɔw la waasa u bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na ni projet tako sabanan in ko a kɔni bɛna hakili jagabɔ kɛ tako fɔlɔ ani filanan jaabi minnu kɔni sɔrɔla o hakilina ɲumanw ka baara kɛ ni o ye. Tɛnɛn don février kalo tile 23 san 2026 an ka jamana kɛnɛyako ni bunadamadenya yiriwa minisiri ni o ye colonel major Asan Bajalo Ture ye a ye maaba 2 kɔni bisimila fɛn min ye faso Maliba kɔnɔna na maa fɔlɔ o de ye Nations Unies olu ka cakɛ bondaw ka koɲɛnɛbɔla ni o kɔni ye Anna Singer ye maa filanan o kɔni bɛ tali kɛ min ye diɲɛ waribonba ni o ye Banque mondiale ye o ka projet koɲɛnɛbɔ jɛkulu ɲɛma fɛn min ye a
y'o fana bisimila maa fɔlɔ min bisimila ala a fɛ fɛn min ye u ka hakilila jagabɔ kɔni bola min kan o de ye buna adamadenya baara ɲɔgɔnya min bɛ Nations Unies maaw ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔni hakili jagabɔ kɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso Maliba an kɛn bɛ ka baara min kɔni boloda san 2026 o buna adamadenya hukumu kɔnɔna na ka se k'u ka baaraw kɔni bɛrɛbɛn ni ka kɛɲɛ ni faso Maliba kɔni ta ye a kɛnɛ kana na min ye Singer a kɔni ye foli ni waleɲumandɔn ta ka an ka jamana kɔni sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni min ye AEC ale tɔgɔla buna adamadenya ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min kɛra faso Maliba kɔni kɔnɔna na ka jira k'a fɔ ko o ye taarɛ belebeleba ye faso Maliba kɔni kɔnɔ fɛn min ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa filanan min bisimila la olu kɔni ka hakili jagabɔ bola min kan projet min ni o bɛ wele ko ARIS a bola o de kan ni o kɔni ɲɛsinnen don fɛn min ye Mali musow ka taa se denmisɛnnin fitiniw olu ka kɛnɛya kɔni sabatili kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka o hakili jagabɔ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ fɛn min ye Banque mondiale ale kɔni y'a ka dɛmɛ jira ka ɲɛsin min ye an ka jamana musolakaw ni denmisɛnninakaw olu kan ka kɛnɛya sabatili baaraw kɔni mɔ k'u na wuli ka jɔ kɛ ni ka musakaw kɔni bila faso Maliba kɔni bolo kan waasa dɛmɛ in a bɛ se ka kɛ fɛn nafama ye cogoya min na Plan International Mali maaw olu kɔni ye wuli ka jɔ kɔni sabati ni ka taa tile 5 taama kɔni kɛ Kita Buguni ani Joyila ka se ka taa u ɲɛ da u kɛn bɛ ka baara minnu kɔni nun don ni dugu kɔfɔtaw la ka se ka o baaraw kɔni taabolo kɔni jateminɛ u kɔni ni faso Maliba tɔgɔla maaw kɔni wulila ni ka taa ni kɛnɛba in kɔni kan u selen ni yɔrɔ kofɔta ninnu kɔni na u ni maaw kɔni kumana min ye denmisɛnninw ani sifinakaw ka taa se musolakaw mɔ ani min ye sigida ale kɔni faraɲɔgɔnkan jɛkulu u n'a caman kɔni ye hakilina fɔlɔfɔlɔw kɛ olu minnu kokɔrɔma donna min ye Plan International Mali maaw kɔni fɛ ka se ka baara min kɔni nun donna ni yɔrɔ ninnu na ka se ka baara ninnu jaabiw taabolo kɔni jateminɛ ni ka a lajɛ yɛlɛma min kan ka don baara taabolo la waasa sigida maaw u bɛ se ka nafa sɔrɔ dɛmɛ ninnu na cogoya min na ka se ka o hakili jagabɔw kɔni kɛ an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la fɛn min ye an b'a daminɛ Somali n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ tɔnba min kɔni sigilen bɛ baloko sabatili kama ni o kɔni ye PAM ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko min ye san 2026 o avril kalo ko ni fɛɛrɛ kɔni ma kɛ ko jani o cɛ ko buna adamadenya dɛmɛ baara kɔni ko o bɛ sɔn ka jɔ Somalikaw fɛ yen nɔ ka sababuya kɔni kɛ musakantanya kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko bɛna kɛ sababuya ye ka maa miliyɔn caman kɔni ka baloko ka o kɔni bila ngalama na diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako kɔni sabatili ma ni o kɔni ye OMS ye olu kɔni ye tantan gosi ka ɲɛsin diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma ka jira k'a fɔ ko diɲɛ jamana dɔw kɔni bɛ yen ni basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don a yɔrɔw la ko o yɔrɔ ninnu min ye ni fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ ko maa miliyɔn caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni ka kɛnɛyako o bɛ farati kɔni na ni wuli ma kɛ ka dɛmɛ don o maaw ma ko donna nataw la ko a na kɛ kɔlɔlɔba ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ tɔnba ONU ko o ka ɲɛmaaba dɔ kɔni wulilen don ka kunda Sudan du Sud kɔni kan ka se ka taa jateminɛw kɔni kɛ kɛlɛ b'a la ka kɔlɔlɔ min lase jamanaden kan na bilalenw kɔni mɔ ko o waati kelen min ye Gaza fɛn min ye ka taa se Cisjordani ma ko o yɔrɔ fana ko kɛlɛ kɔni gan bɛ yen nɔ ni degun ani tɔɔrɔ jugu kɔni talen don ka jamanaden kan na bilalenw kɔni sɛgɛrɛ fɛn min ye ko o fana ye degunba ye min b'a la ka maaw kɔni tɔɔrɔ ka sababuya kɛ basigibaliya ani marifatalaw kɔni kɛlen don ka degun bɛɛ lajɛlen lase jamanaden gansanw ma an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ninnu kibaruyaw de tun bɛ an bolo ka bɛn bidonya in ma bunadamadenya ni yiriwa arajoso HDFM sanfɛ an b'aw fo a ka tulomadali la a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.